Amérique jamanakuntigi Joe Biden ye lasomini kɛ a ka kunnafoni sɛbɛn dɔ kɔnɔ jumadon ko ale tɛ sigasiga kɛ ka fɛɛrɛ wɛrɛw tigɛ ni a mago bɛ a la. Joe Biden y'a jira ko ni bɛnkan minnu laɲininen don olu ye cikan ye min tɛ sigasiga n'o ye ko Amérique n'a ka jɛɲɔgɔnw tɛna bingani muɲu an ka baarakɛlaw kan wa u tɛna a to juguw ka tɔn ka kurunbɔkari hɔrɔnya bila farati la fana. Angleterre jamana lakana minisiriso y'a jira a ka kunnafoni sɛbɛn dɔ kɔnɔ ko tamasiyɛn fɔlɔ b'a jira ko hutiw ka se ka kɔgɔji jago bila farati la o kɛra sababu ye ka nɔbila u la. Amérique jamana lakanani minisiri n'o ye Lloyd Austin ye y'a jira a ka kunnafoni sɛbɛn dɔ kɔnɔ ko nin bingani ninnu ɲɛsilen bɛ hutiw ka sɔrɔsi sekow ma i n'a fɔ dakawana machine pankuru n'o ye drone gɛlɛdenw n'olu ye balistique o ni cruise missile ye kɔlɔsili minɛnw ani kɔgɔjida fɛn yɛlɛnw n'o ye radarw ye. Huti sɔrɔsiw ka kumalasela dɔ ye laseli kɛ ko gɛlɛden 73 kɛra a ka kɛlɛcɛ 5 faga. Mɔgɔ 6 wɛrɛ jogina o bingani ninnu tɛna taa ni ɲangili walima tajuru sara ye wa kulu nin bɛna taa fɛ ka binganiw kɛ kurun kan minnu bɛ taa Israel a ko ten. Hutiw minnu bɛ Yemen jamana fan bɛɛ mara olu bɛ ka diɲɛ jago tiɲɛ u kɛtɔ ka bingani kɛ kurun kan minnu bɛ tɛmɛ Bab el Mandeb kɔgɔjida la kɔgɔji bilen o saliyan fɛ. U ko min ye jaabi ye kɛlɛ min bɛ ka kɛ Israel fɛ Gaza. U ye fɔ kana se bi ma bingani 27 kɛ jagokɛlaw ka kurunbɔkari siraw kan kɔgɔji bilen kɔnɔ kabini Novembre kalo o tile 19nan na. Rusi jamana ta fan fɛ a ka kumalasela sababu fɛ y'a jira jumadon ko a y'a ɲini ka duniya lakanatɔnba ka lajɛ kɔrɔtɔlen dɔ kɛ. Kremlin y'o tilebin jamanaw ka bɛnkan jalaki k'a fɔ ko u tɛ sariya kɔnɔ ka kɛɲɛ n'a ye diɲɛ sariyaw kɔnɔ.